ni nagalan dia ta fa tawle ana kana jango ba jango fa charanga ya bule ko charanga ya charanga laruna la ko ga shi charanga ba dinina to mai gara dengan mana orang santi sebalik salur muda di sana ni bolo ni salur dah tu lah kalau bolo sahaja itu ibu bapa berodoni bapa jadi nolala kodran jadi nolala aja bulan mari jala Nanga hui ko mina sabra ya mana baradan ya baradan ne to ni da ba ba tumra na kana bola mari dara gori waruna jali dala sada mari dara ni dali mangala ni dala sanuna ko Roga ya dulu kalau kan jadi dari ngambur landi dari sana. Nggak sabu mereka cewek ada dua ini. Nah kalau ni cuma ada yang kafina wah. Berdoa ya madola le. Ada tu buat tu kan. Bengelnya jangan sampai. Nggak madu. Nggak pada jangan ngelenggiye. Mana mana gila ni orang masa kan sondola, apa apa dia nak jual ada di mana? Mana saja? Kalau kalau mereka kurang sama hati dia mau orang mana? Jangan mana mereka orang buat mana? Kalau lagi sila ni ho. Sabiya mawala de daga rungulan gota ta kaja ne do mare ko fina wa ajaba ko mani nale kaja ne do mare ko fina wa babu ya to soga kaja ne do mare ko fina wa ko ka sura wara ba ta tolale kaja ne do mare ko fina wa wa lo ma ko no te so ja ne fa de tabda ya trai Marisa, wana mati mambaje, wana waru na bajando ni mbia waru kota ya wasanu kota ta. Janjo be soma jamu, na be janjo ke. Edu me janjo la rumbe. Marisa, na mati mambaje, na tuma be dawili, idi blaje hunya, idi tomato ni tita domati, promoto mati no uzaro ide brontomo. Kakara bila nurutila, we give la jebenya diya. Na jehu wala ngotone. Soma de la jula ya de la. Nimba mogo ya bete wala la de amade sabari doni shunda kula mogo ni dongoche ima neno finya na ngomba danga te fenya na mai ade fola go de ko yinai kene muso toro mi mana mi sara ko no garola amade danga te fenya mai da ba danga de mana yo ko kala ngota mana mina bolo do na bolo ine mari tera shishi kana mogo ni kondron chiki kondron churu fuai sita ne kodo me kwaro dana jote anantana bisa arna ine ko dan so able kono sigile flani en fait ate foko kono ya la kabar nana ayna folo mindi na chama mandi de akoko mari jara janza oeba kile aflana ye ale karamoko ke shishi min toko fo idara oeba kile kabla barara ile ko
apa kena terima kau bila ala kata nusa mana baru nabulu mari sana kalau mau lah kuning lada tiga mau orang kuning lada tu mau kau kuning lada kau kalau kau jangan jom berada kau kuning mari sana semua nak kau nak pilih orang mana roba ini kuning lada awal tu aku kuning lada mau kalau tu mana dah kuning lada mau kalau nak dah kuning lada mau kalau tu mana dah semua dah berada semua mari sana siapa lagi aku ni mau aku baru nunggu nak aku baca jangan apa Obat ini nurala, pengeluaran ini bahasa ini nurala. Di mana berikan, di mana benar ya beri belajar saja. Ada pembelajaran yang berada. Alhamdulillah. Mari jala. Ini jala jemaah punya berada. Kita ingin berdoa. Mari jala ni aja jalan ni jangan ni baik. Kalau ada jalan mana punya jangan orang juru di balada. Bama kumbe ngolode bama damade ngolode kanyo bole ganyo ngolo e ma trawle ya bole bole ngome sada trawle ala ga janu sa na bolo mo bi dele be ja tangi bayo ni bani tele ade ora bani ni mana ma ko tengani de jora tengani de ya bani bani jara kama kurumi mabra nimanya ngani sulode mari jara na kurumi nimanya ngani sulode nena wala pamene bolo oyi wala bele fana so ni mande no lala mari jara wala mulo bla wala tara fila ngono warni ni baka kone atanga doka tengelenge mari jara ninda kone atanga ni wala majela hari tanga diga bla koro kundi ya ngo tungro kundi mudo da digle ma wolo ko ga baro bra do mari jara nyanji abula ya ka kone ji ko sama mana je jela ndola mari jara sama mana je nangola do banyana ba mari jara sama mana je jogola do banyana ko ba shi baraka kumre na ngolo barune ila tara nyam baraka te baraka te ba sura na ngolo barune aga te ba sura ni ko ni ma agla kan so na ngolo ngolo ko le ta amma waga baro jala runelo mana wala pake dana adama loro ma baraka ko ni ete baraka yelo ko mra ro kan so tela jo wata agla kan so ko sala jala baro jala runelo adama ni sa baraka da bari kala ka ja ni kala manjana mari jara ai ti lo ko mra ro ja ko ni kelembe ko ni waru ni be min da dai bulo ya ni ne ko ni ma da ni be ana wala ma ya sama ya ni wala ma ana wala ma ya ko be wala ma do sama ya ni wala ma ana wala ma ya ma di wala ma sama ya ni wala ma ana wala ma ya Abemma Bai selende shishi karamoko kemani kabo pamako kai ansura kagelende menite cheki dalinchini na tishikela jara
Ndoga. Ni de mari jere. Bado ka do ka bi do bobara de denena. Meni jigi ta denga ni mena be kila shishi jigi do ni. Jara sangaraga. Kabo dole ka se dafolo, kaboy ka se mande, kaboy kana se bamanana, ka tigiya ta ka bla tiginya menen kono ka kla ki mununu na ka be tabulu. Jara. Ba jajo bi foli yeni, abe jili fe fili fembu wele. Jajo bi foli yeni, abe fali basire wele. Jajo bi foli yeni, abe dandige ba wele. Ba le ni kali chauye ka soro ka be se ama, adunye kali kanko. E kaliga ayo ko abe isubu jalo wele saya na mina na non de gume ala taya galla tike nga denge bolole ya ko badra ali waye sana bolo mo ta kuma na wari ka kuma mo ita kuma na wari ka kuma imae iga suru ni mana siga ima domina bi banga bo pasika ba do fe ki ko do suna nya fola mbanya na e bola ka korata fola nya na imana manga me domina ko ma fo mbai am atefe ka body je esone ka bom malila kasi an fe ani ga dangali kana me ani ko ay dan saga jilba caya kuma manca mari jara saunsa abinaya abarika dioranye afana naona abi fin de di aye shishi kanu aye shishi komogo kanu nimingara ne nyana ne bodi fo jara la kadu mari jara aboro shina bananina koko blangon barala kunala sona sine ani mon vobi nyoy kuma era kuloe aye bakele ni ko togola tv aye bakele wala di ko bafade Burkina Faso aye bakele wala di ko di ere jilibama kadine ma ba jeluta ko di ere jilibama ni kuma fora chogo mi ba foti wala aye ko ti kwa fora tinu aye bakele wala di ko ye dugutigi zana tay aye bakele wala di ko ye dugutigi zana tay nene nga jinaw oh donc bay mi koy dans so ni kuma ye kam
ne ko n'i y'a sɔrɔ ko sababu b'i bolo n'i y'a kɛ k'a di mɔgɔninfin ma yɛlɛma bɛ don kan kɔrɔ yarɔ ne mako ye dɔ la i bolo adama n'a t'i bolo n'i b'a tigi kan a yɔrɔ fɔ ɲɛnajɛ taga. kunkura jigin nin wulala tagacogo jigin nin so kɔmɔndugu jigin nin wulala furako sisi adama bɛ ne bolo ne n'a adama bɛ ɲɔgɔn na. sabu mana kɛ mɔgɔ ye ala ye ka dɔ fɔ ɲɛnɛ dɛ nka adama n'i ye ne sɔn dalu fana la n'i y'a kɔrɔbɔ n'i ma tiɲɛ yarɔ diɲɛ b'o mɛn dɛ. wari bɛ fɔ adama n'i ye fɛn fɔ ne la o bɛ fɔlɔ adama yɔrɔ ɲuman bolo ka di kɛ nka n'i t'a sɔrɔ sababu ye o sɔmɔ i bɛ miliyɔn sɔrɔ dalu de la sɔmɔ i bɛ villa ɲuman dɔ dalu la sɔmɔ i bɛ etaji dɔ dalu la adama ne mago dalu la dalu min tɛ kɔrɔbɔ n'i y'a kɛ i ka buruyɛti yɔrɔ i bɛ tiɲɛ yɔrɔ ne mago ye kelen tɛ la bolo n b'a fɔ n k'o fila n'a kɛra laduru ye a fɔ ɲɛna adama ne bɛ kɛra ni bɔli fana ye n'i y'a sɔrɔ i b'a bɔ ni kunsiri la fana a tɔ hadiza fana ne ma de tɔ. ne kɔni ne bɛ k'i ba ye denkɛnɛ mana wolo k'i bila di yɔrɔ muso k'i fɛ tɛ n'i bolo e ma kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye o fara ala la fɛn t'i bolo adamaden sara ye fɛn sɔrɔ la o kɛra babu sabu ye de wa i b'i patɔrɔn dɛ e tun tɛ patɔrɔn den ye fɛn tɛ ni dusu malen ɲɔgɔn la bonya ma fɔ dɛ janya ma fɔ dɛ dɔgɔya ma fɔ dɛ barika de fɔlɔ barika tigi ye fɛn fɔ ɲɛna dɛ. Aruna ni ye Ablaye Kone ka bɔ Abidjan a ko i ye Adama lawuli ko nin ye Adama gansan ye ba kelen ka bila baara la i ni ko i dansɔrɔ. Aruna n'i ye juru ci a bɛ diya e ye kojugu tɔgɔ fɔlɔ jeliba i tɛ Adama ye. Wallahi kalla ala maa bɛ adamadenw ka tɛmɛ ne ɲɔgɔn kan a tɛ yan adama i bɛ su i ɲɛ bɛ na soma don lɛri na soma don nka Côte d'Ivoire n'a lamini n'i mago bɛ tile fɔlɔ fɔ alimami na adama don a fɔ kelen lɛri na soma don kɔni bɛ ka fɔ ten a fɔ baga yɛrɛ yɛrɛ adama don a fɔ bi la bi de adama ye soma dɔ bi nka Côte d'Ivoire n'a lamini n'i y'a ye tubabu bɛ avion kelen fa ka jigin ka na cɛbakɔrɔ nɔfɛ o di adama ye su in na ne bɛ adama fɔ ye an bɛ ɲɔgɔn bolo bi an t'a san t'a dɔn depuis an bɛ fitinin nafolo ko tɛ sanu ko tɛ adama su in na ne bɛ kuma ye. Ni de adama ye ni ko lɔni yɛrɛ yɛrɛ a hakika a bɛ cɛ bolo adama don a y'a ɲini fa yan fa k'a ɲini fa yan fa k'a ɲini karamɔgɔ yan fa a y'a sɔrɔ wa a b'a bolo ana i ye fɛn dɔ kɛ su in na denmisɛn ye kojugu i ko wari tɛ dɛ i ko i mago bɛ dɔn na su in na adama bɛ dɔn d'i ma ka da ala la wala a b'a d'i ma adama i bɛ su damasa wulani damasa wula tamba itu aneh kasih deh sama pabrik maka pabrik mengadai jadi mengadai isu ayo jadi kami semua di napa bela jadi itu mana ayo mengajar ayo sabari ada mana berkumana kami semua di napa bela jadi jinatigi den n'a ba bɛɛ lajɛlen fɔlen don ni kɔrɔbɔ ye
ka wema den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo ko an bɛ kɛnɛ min kan ko yan tɛ olu kuma yɔrɔ ye karamɔgɔ i ka ɲi ka dege min don n'i y'a don e yɛrɛ ma ɲi ka fɔ i t'a la ko an ɲɛna mɔgɔ de b'a fɔ yan ye an ka kɛnɛ de ye olu ka kuma yɔrɔ tɛ Aruna ko a fɔ i ye o ale tɛ se wa ye a tɛ basitigi di a tɛ yiritigi di ale tɛ cɛ masa ye a bɛ fɛn kelen dɔn a sigilen a ba barika a n'a fa barika ani karamɔgɔw barika tout le monde Aruna ko a fɔ i ye i ye min fɔ ale y'a mɛn kojugu ale bɛna fɔ ni cɛkɔrɔba ye so kɔnɔ ni Ala sɔnna ma n'a fɔ ni cɛkɔrɔba ye ni o jɛnna ka sira di ale Adama ma o mana min kuru ka di ale ma ale b'o d'i ma Aruna ko a diyara ale kojugu bi a ko karamɔgɔ ka tɛmɛ cogo min na olu bɛ taga ten a bɛ ba naani don i ka bara kɔnɔ sisan ka bamanan ka anw jelibaw yɛrɛ jasa 2000 ka kameraman fila jasa 2000 ka sira jasa 1000 sisi muso ye ka i jasa 2000 1,000 o bɔli ko la an denmuso ka bagi sɔrɔ ɲina ale k'a fɔ yɛrɛ ko ni ale donna k'a ye 2000 d'i ma 2000 bɛ di an denmuso ma a bɛnna 15,000 ma o tɛ bɔrɔ joli ok Aruna ba 4 anw 2000 kameraman 2000 yana 1000 sisi muso 1000 a denmuso 2000 Malien, jaya boleh jaya kena kematian. Ada bapa deh, awar play. Orang aja bayar anda macam. Ayah boleh sah, boleh ayah boleh sah kena kematian. Ayah jafran tu, ayah pemurang tu, ayah jafran tu, ayah pemurang tu, ayah boleh sah kena kematian. Yes, betul dah. Alah. Malam dah. Mau mudik malam. Bukan kamu. Ah,